alamisa ye jouer kalo tile 3 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Fondamela bi fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ye bingani wale min ta ka ɲɛsin anw ka fintigilakaw olu ma dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛna jouer kalo tile fɔlɔ ma san 2025 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye journal d'armée Asimi Goita ye a bɔra ni ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw olu ma ka sababuya kɛ bingani wale min tara ka u sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ an ka jamana yɔrɔ 7 kɔni o kan karogɛlɛn diinɛ tigilama ma 80 bɔɲɔngo olu de kɔni bɔnɛna u ni na an ka fintigilakaw olu fɛ ani u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ kɔni minɛna u la ka taa se u ka bolimafɛnw ma an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka fintigilakaw kɔni bɛ garan da u la fɛn min ye AS jamana ɲɛmaw ye olu kɔni fɛnɛ u ka nisɔngoya kɔni ne k'a yira k'a ye k'a fɔ ko ni waleya min kɔni tara k'an ka fintigilakaw sɛgɛrɛ a waleya u b'a a kɔ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu olu tayana ani maa minnu jogina banbagatɔw ala ka barabara dali nɔgɔya maa minnu fɛnɛ jogina ala ka kɛnɛya ɲuman kɔni ne ka o di olu fɛnɛ kɔni ma ka tila tuguni ka hakili sigi ka o di maliyɛndenw ma ko bɛɛ ka hakili sigi ka sababuya kɛ fintigilakaw olu bɛ yan maliyɛndenw olu lakanani o de kama maa o maa bɛ yen nɔ ko n'i ye sigana ta ka maa dɔ kɔni ka o sɛgɛrɛ k'a hakilina kɔni ma i ja i ka an ka fintigilakaw i ka olu wele k'a da u tulo kan. Bingani wale ale kɔfɛ kunu jouer kalo tile 2 san 2025 Ɲɔrɔn du Sahel kaw olu fɛ nɔ Molodo Sandare ka taga se Dibo la Gorgui ale ni Kayima bingani wale kɔfɛ ni dugumaw kɔni u bɔra a yɔrɔ dɔw ni ka taa u ciw kɔni ale fɛ ka sababuya kɛ basigi kɔni o nana ka taa se fɛn min ye butigitigiw ye kɛn yɛrɛ ye baara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni i ka baara ni ka o kɛ maaw fana bɔra ni ka taa u ka sugulatagaw kɔni o fɛnɛ na an bɛ se ka fɔ ni wagati na hakilisigi kɔni o nana n'o y'a sɔrɔ fɛn min ye Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ ye fɛn min ye usine minnu bɛ yen nɔ ni olu jenina o usine cakɛlaw kɔni olu ma baara kɔni ni ka o daminɛ fɔlɔ. Mamadu Awa Gassama ni ale ye CNT maa dɔ ye ale kɔni welela fɛn min ye Ivoirien ka fintigilakaw fɛ a sele waati min na Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la u ka pankuru jigiso la ni o ye Félix Houphouët-Boigny kunu sɔgɔma a taara dɔgɔkun kelen kɛ de kɔni na Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la min ni a tanti dɔ de kɔni fatura k'a bɛ taga janaja foli kɔni ni ka o kɛ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la o de senfɛ sa u ye a minɛ ni ka a don bɛrɛ la ka sababuya kɛ k'a to an ka jamana kɔnɔna la k'a ye dansɔgɔ wale kɔni ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana marabaw kɔni olu ma an ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna la ale ni a tɔ u wulilen don ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa Mamadu Awa Gassama bɛ se ka labila cogoya min na. An bɛ taa sankaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Misira a sifinnakaw olu bɔra kosɛbɛ jouer kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ni ka u ka dingɛw kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen labɔ ni u ka wuli ka sababuya kɛ samiya donda in na ji kɔni bɛ walankatali min kɛ u sen kana yala nin kɛra nisɔndiyaba ye u ka dugutigi ale bolo a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin sifinnaka ninnu ma. An bɛ taa mɔbitikaw olu fɛ yen nɔ bogotigini dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 5 la n'a de bɛ wele ko Lama Aya ale tun tununa kabi kari tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo 29 ma san 2025 a kɔni su de kɔni yera juin kalo tile fɔlɔ san 2025 fɛn min ye u ka sigida min ni ale wele ko Pake Dana Wala ni bogotigini ka saya kɔni a kɛra nisɔngoyaba ye mɔbitikaw olu bolo fo sisan a fɛn min kɛra a sata yɛrɛ kɔni o ma se ka dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara dali nɔgɔya ni wagati in na denmansa bɛɛ k'i hakili to i den na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegal jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye Senegalɛw ka minisiri ɲɛmaa ni o ye Ousmane Sonko ye ale ka sɔrɔladonbaw diminenba de don ka sababuya kɛ u ka minisiri ɲɛmaa ale kɔni tun bɛ fanga sɛnɛmatɔ na waati min na ani u ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale kun ɲɛsinen bɛ tourisme ma n'o kɔni karila ɲɔgɔn na min ni fangalataga yɛrɛ kɔni bɔra a la u ye nin cɛba in yɛrɛ kɔni ni ka ale ɲangi ka sababuya kɛ waleya mun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛra nisɔngoyaba ye nka jouer kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen fɛn min ye kiiri tigilamaw ye Ousmane Sonko kɔni ka a ɲangi walasa nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan fo Ousmane Sonko ale ka kiiri kura wɛrɛ ni ka o de ɲini.
ameto Senegal jamana konna la alisa ame wakati mina ina fo sisan no sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ka fɔ ko juru kɔni be Senegal la kosɛbɛ kɛmɛsara o kɛmɛsara bi kɔnɔntɔni murumuru wolonfila o de juru bula kabi san 2023 o b'a yira ka fɔ ko sefawari miliyari 27 ani 500 o de kɔni juru be Senegal la. Senegal ye jamana min kɔni Afrique jamana kɔnɔ juru ka ca ale de la kosɛbɛ. O kɔfɛ Zambie ni Cap Vert fɛnɛ be tugu a la. An bɛ taa laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka foroba jasoba fɛn min ye u ka constitution kura ye o dara jamanadenw olu ɲɛkɔrɔ min ni a yirala ka fɔ ko dɔ ka fara jamana ɲɛma ale ka fanga kuntagala jan o kan ka taa se san 5 kɔni de tun don nka u bɛna b'o la ka kɛ san 7 o ye ko ka tila tuguni ka sena ka o sigi sen kan ani kiiriso min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn sa kiiriso min ni ale bɛ jamana ɲɛmaw ka olu kiiri ka taga se minisiriw ma ni u ye jamana kɔni janfa. Ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ san 30 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ NG ka minisiri ɲɛma ale ka i kunda Ghana jamana kɔni o kan kunu juwe kalo tile 2 a bisimilala a jɛɲɔgɔn fɛ ni o ye John Dramani Mahama ye Narendra Modi a kɔni i to nin bɔɲɔgɔnye in senfɛ u ye u ka jɛɲɔgɔnya ani ka u lakuraya. An bɛ taa Guinée Équatoriale la Baltazar ale ka kiiri jaabi kɔni olu dira a yirala ka fɔ k'a bɛna san 18 ni ka o de kɛ kaso la ka tila tuguni ka sefawari miliyɔn 910 ka o de sara Baltazar Ebanga Andonga ni ale ye u ka jamana ɲɛma kɔni neveu ye a minɛna ka bila kaso la a bɛ kalo 10 bɔɲɔgɔn kɔni o bɔ min k'a yirala ka fɔ ko a kɔni nafolo ni ka olu yurugu ka n'a yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen na sa a yira bɔlɔlɔsiraw kana ka fɔ k'a bɛ ɲamaya ta ni ka ɲɛsin walimusow fɛnɛ kɔni ma ni o jaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔsira ale kana la. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damalama de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.